Ana lamini cɛ fara muso ka denmisɛnnin Babakɔrɔ l'âge Grand Guédioul Camara ne filɛ ni y'an sigilen kunnafoni ballan kɛnɛ kan alamisa o alamisa nɛgɛ kaɲa 11 sanga 30 n'o sera ka ban an bɛ bɛn kumasoba in kɔnɔ l'âge Grand Guédioul Camara sigi kɛnbɛ kan makɔnɔ baara min na o de ye kalimu tabaw ka sɛngɛ u ka maguwan u ka sɔgɔbɛ Grand Guédioul olu tilalen k'o baara la k'an k'an da don an k'a lakale maa minnu kɛnbɛ ka danaya ta ka dan kan diɲɛ dana ye diɲɛ ye jigi ye diɲɛ yɛrɛ sababu ye ɛlɛ Grand Guédioul Camara jamajɛ baara de bɛ jigin fɔ kɔnɔ bi alamisa don sɔgɔmada maa min garisigɛ don bɛ nɛgɛ la nin waati la o ye Jibi Jakite ye maa min bɛ radio jigin officiel ale ni YouTube son duman ni ja duman o ye Jean Dako ye e ni ne o ye laada ye alamisa ni Ala dugu ɲuman jɛ an bɛ bɛn nin kɛnɛbeleba in kan bi fɛnɛ don wɛrɛ ye diɲɛ waati saba ye kunun tɛmɛna an bɛ bi la sini bɛ Ala bolo sini maa si t'o dɔn an bɛɛ b'an kunfɛ e ko cogo di Wajabate namu i y'a kɛ na maa k'i la o tɛ furu ni farida ye dɛ o ye tiɲɛ ni tor'o la aw ka den o bɛ kɛ dumunikɛla ye dɔ ka so o la sa namu bi alamisa i y'a fɔ cogo min diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen don labɛnnen don hali ka karamɔgɔkɔrɔba n'a ka kalandenni k'o makɔnɔ namu an fana wajibiyalen don sɛbɛnfura k'a tɔmɔ sɛgɛnw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ namu k'a walawala k'a lakali ladiriya la k'a di maaw kosɛbɛ ɛlɛ Grand Guédioul i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ n b'a dɔn k'a fɔ lamɛnnikɛlaw labɛnnen bɛ i n'a fɔ an yɛrɛ labɛnnen bɛ sabu ntomo bɔkun tɛ fɛrɛ la dɔwɛrɛ dɔn kɔ dugu ma jɛ ka ban bilakun wɛrɛ t'an na dɛ an k'an dɔn ka kɛnɛ magwɛn an k'an dɔn min ye fasiri sɛbɛnkɛlaw ka hakilina ye Grand Guédioul ka na an da don a la min k'a bɛn nɛgɛmɔ k'a di bɛɛ lajɛlen ma o bila an bɛ taa Jibi fan fɛ a k'an bɛɛ sɔni namu sɛgɛnnafiɲɛbɔ fɔlɔ ni an y'o kɛ ka taa ji sukoromani dɔ min sisan an seginna an wasalen kɛnɛ b'e bolo ten bolo don bala kɔnɔ ɛlɛso Grand Guédioul Camara ne ka bolo ɲɛfɔlɔ o ye le véridique min ye sɛbɛnnikɛla o de ye Burama Traoré a ko di bamankɛ Grand Guédioul a ko an ka taa primature la sɛbɛnnikɛla ko a ko jamana premier ministre n'o ye général de division Abdoulaye Maïga Grand Guédioul n'i ye 2025 tɛmɛnen lajɛ k'a kɛra wasa ye a kɛra ɲɛta ye k'a kɛra nisɔndiya ye sabu ko jamanakuntigi ye maa sugandi ka bila ye maa min a baara kɛcogo ɲuman b'a bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye général de division Abdoulaye Maïga lajɛ Grand Guédioul jɔyɔrɔ fila b'a bolo ministre de l'administration territoriale ye ale ni premier ministre min ye jamanakuntigi ka danaya kɔnɔna la o tɛ jɔyɔrɔ fitinin ye sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédioul jamana in a bɛ dabolo min na i b'a ye k'a fɔ banbanca wale o kɛn bɛ firin ka ye jamana in kan min ye dɛmɛbaw ye Grand Guédioul maa caman kɔni y'u ka koso ni kasaw cɛ ka taa ni nka an ka jamana k'a to a da kan bolo sɛbɛnnikɛla ko min ye général de division Abdoulaye Maïga Grand Guédioul a y'i sigi k'i miiri ni k'a lajɛ nin ko in a bɛna se ka dilan taasira kura minnu ye Grand Guédioul ni ka cɛ ni musow wele ka danaya ta ka d'u kan an bɛ don min na ko bi min kɔni ye jamana maa yɛrɛ sago sɔrɔ ka ban nka Grand Guédioul n'i ye kow taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ sigi kun kɛn bɛ ka fɛn minnu makɔnɔ n'o de ye diɲɛ selekena ni disibaw ye ko Mali bɛna bin sɔɔni Grand Guédioul Ala ma sɔn u ka fɔta ma u ka ŋaniya Grand Guédioul tor'u ka bunakula ye sɛbɛnnikɛla ko min ye bamancɛ wale min bɛ jamana in kan ni ka sira da an ka citɛrɛnw ɲɛ Grand Guédioul ka ta don u la jan ko min b'a to tajiko gɛlɛya bɛ se ka kɛ cogo min na jamanadenw bɛ se ka ɲaraka ni ka fitinɛ ka bila jamana marabaaw la jamanadenw ko an y'a bɛɛ lajɛlen faamu janfa de b'an ka jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko ni maaninfin ye jateminɛ kɛ Grand Guédioul i taayɔrɔ tile tɛ ga i la min ye Mali jamanadenw ye bi Grand Guédioul k'a dɔn k'a fɔ janfa min kɛra jamana in na i b'a ye k'a fɔ a dagosi bonyara min ye Mali marabaaw ye nakun min bɛ ni sɔrɔsiw la bi o de ye ka jamana dilan ka di jamanadenw ma Grand Guédioul mun na jamanadenw tɛ sɔrɔsiw dɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'o dɛmɛ n'o dɛmɛ i b'a ye k'a fɔ an b'o taasira jɛlen de kan bi min ye Abdoulaye Maïga jamana premier ministre ye Grand Guédioul min kɔni jamanakuntigi ye kuma min fɔ k'a yira k'a fɔ n'ale ka fanga échouera k'o ye denmisɛnninw nɔ ye min y'o jeunes ye Grand Guédioul a kɛn bɛ ka ba don olu la kosɛbɛ ni ka danaya belebele ta ka da u kan
o kɔrɔmasuru dɔ ye mun ye o ye Segima ye ale ye jamana gouvernement ka kunnafonidisoba ye a ye jeune dɔ ta ka bila ye n'o ye Itra Traoré min tun bɛ Wortem na Sabanila ko Grand Guédiolo nin bɛɛ jigiya ye i b'a ye k'a fɔ Itra Traoré Grand Guédiolo ale sigi furadama kana bila bi la min ye Segima kunna i b'a ye k'a fɔ ɲɛta ni kunnafoni sanumanw dili a kan ka di waati minnu na Grand Guédiolo kunnafoni min kan ka di jamanadenw ma o tuma k'ale bilalo jɔyɔrɔ min na k'a b'a dɔn k'a dɔnna kari Sabanila ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko n'i ye jamana yɛrɛ maracogo lajɛ Grand Guédiolo b'a ye k'a fɔ jigi bɛ da yɔrɔ caman kan min y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye olu bɛ baara mun na an ka jamana in kɔnɔ bi o fangirima o bɛɛ lajɛlen fana ye jeunes ye Sabanikɛla ko o ma tɛmɛ ka bɔ n'i ye foroba baarakɛlaw lajɛ min kɔni ye denmisɛnninw ye jigi dan b'u ka baara caman na Grand Guédiolo fana ye denmisɛnninw ye Sabanikɛla ko a ko général de division Ablaye Maïga Grand Guédiolo ale kɔni ye baara min kɛ 2025 ye i ka da la k'a fɔ ko jigiya ni nafa banbali don Grand Guédiolo ko hali bi bɛ ko min na o ma ban sabu Mali mago bɛ fɛn mun na bamanciya wale bɛ se ka ban Mali kɔnɔ cogo min na min ye malidenw ye an bɛ se ka nisɔndiya ni damu sɔrɔ o tuma ko jamana in mago b'o de la nka ko ma kɛ fɔlɔ dɛ nka a bɛ sira la ka na kunnafoni fila de ye an ye min bɔ le verdict kɔnɔ Burama Traoré ale ka sɛbɛnni don Boy Jabate namu wuladala kunnafoni a kumana a ko de soir de Bamako don boli ani jugunamugu siɲɛ o ti bɛn fiyew kosɛbɛ Jara transport a k'u ye fiɲɛ cɛɲi k'o sama ka tila k'a labila ka sababu kɛ a direction ye kunnafoni di ko sira k'a dir'u ma k'u bɛ se ka baara kɛ tabarikala Boy Jabate o diyara n ye kunnafoni ko u y'a bɔ ka bi n'o ye u ka communiqué u ka page Facebook de kan o kunnafoni société Jara transport o don o y'a sɔrɔ gouvernement ale y'a ka sɔn de di k'a yira ko anw sɔnna sira a bɛ se ka bila aw bolo a ka baara kɛ fɛn o dir'u ma nin cikan in Boy Jabate ko nin kɛra sababu ye ka ŋɔni k'o bɔ maa caman sen na ka sababu kɛ mabili bolila minnu tun bɛ voyage kɛ u fɛ o n'a ɲɔgɔnna bɛɛ kun sigilen don i sen tabara a kɔnɔna la kabini faamaw sɔnna o de kama Boy Jabate ne ko an ka tugu gouvernement ye n'u sɔnna fɛn min ma o kɔni o ye wulibali tarafa taa ni o bɛ kɛ suspension min n'o kun dalen bɔ Jara transport kan a wulila ka bɔ yen compagnie Jara transport kunnafoni a dara u tulo ka yakuma b'a la octobre kalo i bɛna ye u tun y'a yira k'u bɛn'u ka baara ko k'o daminɛ o octobre tɛmɛnen ye kalo kelen tɛmɛnen kɔfɛ compagnie a nana yira yakuma b'a la groupe armé n'o ye terroriste ye ko baara k'u ka ɲɔngiri a filɛ dɛ an ka gouvernement an ka ministre min n'a bɛ transport kunna et des infrastructures a y'a yira yakuma b'a la Jara transport maaw la nin yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen baara ye k'u ka jɔ u kun y'a yira k'u b'a dabɔ octobre kalo tile 23 san 2025 compagnie Jara transport kabini o kɛra gouvernement a y'a ka hakilina k'o yir'u la u dun ni ministre de kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yakuma b'a la ko kuma min fɔlen filɛ nin u k'a ɲɔngiri u kanu sen don a la u kanu bolo don a la min bɛnnen bɛ u ni juguw cɛ u k'o to yen yakuma b'a la k'u ɲɛsin gouvernement ma o la sɛbɛnfura dɔ bɔra numéro min n'a b'a ka 219 MTI SG araba n'o bɛnna octobre tile 22 ma ka ɲɛsin ayiwa Jara transport a gérante ma madame le ministre des transports et des infrastructures a y'a yira yakuma b'a la ala la kan minnu bɛ u da ale y'a mɛn vidéo la cikan in k'u kan'u sen don a la u kan'u bolo don a la cikan in u k'a bila k'a fɔ ko jugu k'olu ni Jara transport k'u bɛn bɛ fɛn kan ayiwa ko Jara transport ka kisi bɔ o yɔrɔ bɛɛ olu sɔnn'o ma Jara transport ni ɲɛma ani ministre i b'a dɔn u bɛ ɲɔgɔn ye fɛn fɛn kɛ a yɛrɛ b'a bɛɛ lajɛlen kalama min b'a to jamana bɛ taa ɲɛ min b'a to jamana bɛ sankɔrɔta sɔrɔ transport ko la u ni opérateur ko n'u bɛɛ lajɛlen u bɛ to ka ɲɔgɔnyew kɛ ɲɔgɔn fɛ yakuma b'a o de la tiɲɛ yɛrɛ la u y'a yira Jara transport k'i sen bɔ jugu ninnu sen na pewu o tuma an ka jamana ɲɛmaw olu kɔni ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min b'a to fiɲɛ bɔ da Jara transport bɛ a sɔrɔ an bɛ yɔrɔ min na komi bi sira dayɛlɛla u ka baara kɛ ni jamana gouvernement o ka yamaruya ye sɛbɛnfura in kɔni an y'a sɔrɔ sɛbɛn kɔnɔ n'u b'a fɔ ko soir de Bamako maa min y'a tɛgɛ nɔ bila Maimuna Dumbuya don
Grange Namu. mati ka kini daga sigi ma wɛrɛ ka na daga nɔfɛ la sirɛni maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Abudramani Dugure ko Grange Jolo an ka taa CNPM na Grange Jolo ko wari dunko suma bɛ yen dɛ sɛbɛnnikɛla ko Conseil national du patronat du Mali Grange Jolo b'a ye k'a fɔ o ye yɔrɔba ye Mali kɔnɔ yɔrɔ min don Grange Jolo a sigira sen kan min kɔni ye secteur privé n'o ye kɛnyɛrɛyew ye olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko Grange Jolo i b'a ye k'a fɔ k'a bilama ye man di dɛ min kɔni ye i b'a ye k'a fɔ samasamale Grange ka taa bila min ye kɛlɛ misɛnmisɛnnin min ye furukufuruku ye k'o de bɛ CNPM kɔnɔ bi sɛbɛnnikɛla ko a ko hakili lajiginna a ko min kɔni ye san 2022 ye octobre kalo la i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye bɛn kɛra ko la ni ka bureau consensuel ye an ka da ɲɔgɔn na an ka bɛn ɲɔgɔn kama Grange Jolo an ka jɛ an kana samasamani kɛ an ka ni bureau sigi n'o ye bureau consensuel ye sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ bureau consensuel min sigira Grange Jolo mandat mun tara ka d'u ma k'u ka baara kɛ secteur privé n'o ye kɛnyɛrɛyew ye sabu CNPM ale sigilen bɛ kɛnyɛrɛyew olu ka yiriwali kɔnɔ Grange Jolo min ye o bureau consensuel ye i b'a ye k'a fɔ danaya nana tiɲɛ baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ danaya nana tiɲɛ u ni secteur privé ni ɲɔgɔn cɛ Grange Jolo i b'a ye k'a fɔ furukufuruku min kɔni o mana caya ko kɔlɔ tɛ ɲuman ye sɛbɛnnikɛla ko Grange Jolo kabini kuma bɛ don da bɛ don bara kɔnɔ ka kuma ni kana bɔ la ka kɛ buru ye bɛɛ lajɛlen bɛ min mɛn sɛbɛnnikɛla ko min kɔni o samasamani ye k'o to baarayɔrɔ la abada baarayɔrɔ ɲɛta sabatili o bɛ gɛlɛya min kɔni ye secteur privé dɔw bɛ yen n'o ye juraba dɔw ye olu ko nin ye fiɲɛ min wulilen ko nin tɛ ɲuman ye dɛ sabu ko n'i y'a lajɛ olu jigi ye cakɛyɔrɔ min ye jamana kɛmɛ ka cakɛyɔrɔ min sigi olu ka yiriwali la ko n'a fɔra ko bɛn tɛ yen n'a fɔra ko maaw tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ n'a fɔra ko laɲini ye fɛn mun ye k'o tɛ ka kɛ ka ɲɛsin olu ma o tuma k'olu jigi wari la dɛ sɛbɛnnikɛla ko Grange Jolo de kuma bɛ maa caman da kɔnɔ min ye Abudramani Dugure a ko n'i y'a lajɛ u ka assemblée générale dɔ kɛra u bɛnna min kan ko ka so ba ma yɛlɛma CFA miliyɔn 100 sɛbɛnnikɛla ko min ye bɛn kɛra miliyɔn 100 i b'a ye k'a fɔ so k'a bɛɛ ma yɛlɛma ka ɲɛda kura d'a ma Grange Jolo min y'o baara o nɔgɔyalen o tuma ko papier jateden kura bɔra ko miliyari donna la ko bɛn kɛra ko 100 millions nka baara bannen k'a fɔra ko miliyari de donna la Grange Jolo o ye dɔ fara kow kan sabu n'i ye kow taabolo lajɛ ni maa min ko bɛ tasuma fa ni tulu ye o ye k'a tɔ ɲaga ka taa fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye CNPM ye Grange Jolo ko dɔ bɛ ka fara gɛlɛyaw kan dɛ wa gɛlɛya n'a kuma fɔra ko dɔ wɛrɛ tɛ dɛ o ye wariko kuma de ye wariko Grange Jolo a mana don diɲɛlatigɛ ko o ko la o tuma ko gɛlɛya bɛ na kosɛbɛ min ye CNPM ka bi gɛlɛya ye k'a jubaju wariko don kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ lasirani kɔnɔ Abudramani Dugure ale ka sɛbɛnni don Jabatɛ Grange n'o ye kalandennin ye a b'a tɛgɛ don a bɔra ni sɛbɛnfura min ye Nouvelle Horizon ɲɛdankura hali maa min ye sɛbɛn tɛgɛ nɔ bila o ko a ma ko Mahamani Ture Manju ayiwa kanabaliya an ka Buguni region ko a bɛ yen wa u b'a ta ka ɲɛsin yɔrɔ minnu na an ka sanubɔyɔrɔ n'o ye min dɔ de Morila jugu n'o ye jatigɛwale maaw ye u ɲɛsinnen bɛ yen na ka taa u ka baarakɛminɛnw ka taa bɛɛ dakolon walew k'a bɛɛ ci k'a bɛɛ filenkolon kari maa 7 k'u y'olu minɛ ka taa ka tila k'o labila Buwa Jabate i bɛna ye yanni Morila cɛ an ka sanubɔyɔrɔ caman tun bɛ yen ja jugu ninnu u kun ɲɛsinnen bɛ yen ma n'o ye groupe armé terroriste ye GAT i bɛna ye hakilila jiginna société de recherche n'o ye d'exploitation des mines des sources minérales Maliba o kɔnɔ n'u ko a ma ko Sorem SA i b'a dɔn o yɔrɔ in olu ta ye kɛnɛ in ye à 100% mine d'or de Morila SA nin waati in na u nana ka na tɛgɛnɔ bila kɛ baarakɛda wɛrɛ fɛ n'o américain ka baarakɛda ye flagship gold o fana bɛ sanubɔ kɛ u n'olu k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka so ka baara k'o kɛ yakuma b'a la sanu bɛ se ka bɔ cogoya min na o de la sibirido janvier kalo tile 3 san 2026 mine d'or de Morila i bɛna ka na ye ko juguw taara ka taa binkani waleya kɛ an na yakuma b'a la attaque cɛjugu belebele yakuma b'a la nka jogini ma kɛ faali ma kɛ olu kɔfɛ
kunnafoni kɔni b'a fɔ cogoya min na a kɛra sababu ye baarakɛminɛn caman ba de ye k'olu jeni u tilala ka baarakɛden dɔw fana minɛ ka taa ni olu ye nka tila k'olu bila yafuma b'a la nka baarakɛ mansin ninnu tiɲɛ la u ye taa don caman na o la baarakɛla minnu ni olu kɔni bɛ baara kɛ a yɔrɔ la i bɛna ye ayiwa kɔrɔfɔ u nana ka na ye dimanche janvier kalo tile 4 san 2026 kɔrɔfɔli la ko na sa o maa ninnu kɔni k'u nana k'u bolo bɔ u bɛɛ lajɛlen kan na nin bɛɛ bɛ u yɛrɛ ye an bɛ yɔrɔ min na komi bi nka k'a fɔ k'u bila la ko a bɛn kɛra nin kan nin de fɔra nin tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ an ye maa ye ka nin kɛ maa si tɛ se k'o lakali an bɛ yɔrɔ min na komi sisan nin bingani wale ninnu kɔnɔ i bɛna ye ko dɔwɛrɛ tɛ ko ye an ka sanubɔla ninnu u ka baarakɛminɛnw ani ka sanu ani baarakɛlaw nɔfɛ ɲini o dɔrɔn bɛ de ye nin ye yakuma bɛ a la u bɛ se k'an ka baarakɛ mansinw tiɲɛ cogo min na fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen u b'o tigɛ yakuma b'a la dɔwɛrɛ n'u tɛ an ka groupe terroriste ninnu don u bɛ jamana Buguni an b'a mɛn cogo min u bɛ jamana cɛmancɛ yɛrɛ o kɔnɔna fana la an bɛ yɔrɔ min komi sisan hakililajigila ntɛnɛn mai kalo tile 12 san 2025 an ka mansinba minnu n'u bɛ dingɛw sen u bɛ baarabaw kɛ u ye Ala minɛ ka taa tasuma don olu la k'u to o la olu wari ka ca dɛ walayi subhanallah société chinois ka minɛnw olu de don société min don k'a ma ko Yuan Min o la sa tasuma donnen olu la narena yan fan in fɛ k'o kɛra sababu ye yakuma b'a la maa 2 o ni o toro o la ouvrier la kɔni o maa 2 ka tila ka taa chinois cɛ 2 ka tɛgɛ da u ka yɛlɛ ni o ye alamisa don juin kalo tile 12 san 2025 société chinoise ninnu k'a ma ko Golenbeck Mali Sal u fana taara wulikajɔ sigi olu fana dala ye narena yan fan in fɛ kangaba o masurunya la ko baarakɛminɛn baden de bɛ Buwa Jabate o ye min bɛɛ lajɛlen k'a tiɲɛ ni sanu dun bɛ bɔ ni a minɛnw ye juillet tɛmɛnen Yad Agali chef de groupe de soutien min bɛ silamɛya u kunna u bolo ye u yɛrɛ n'u ka silamɛya Ala la o yɛrɛ y'a jira k'a fɔ yakuma b'a la ko fɛn minnu bɛ ka kɛ olu ka baw de don o la sa i bɛna ka n'a ye u tɛ ka dɔwɛrɛ si kɛ k'o ɲɛsin an ka sanubɔ yɔrɔ sanubɔ minɛnw ka taa Kayi région yan fan in fɛ kunnafoni b'a fɔ cogoya min na i bɛna ye Ala la ko maa jugu ninnu ko o maa damadɔ fana minɛlen bɛ an bolo Kayi yan fan fɛ waati min na u fana bɛ ka nin juguya kɛ an ka baarakɛminɛnw ni baarakɛdenw na nin kunnafoni an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mahamani Ture a ka sɛbɛn de don sira b'i bolo teliya la Elhadji Grand Kedjilo i bɔra ka kunnafoni min fɔ sisan n'o ye la mine d'or de Morila i b'a ye k'a fɔ Mali jigiyɔrɔ belebeleba don Grand Kedjilo min ye kunnafoni sanuman ye an y'a sɔrɔ Bamanchu kɛlen ka firin ka kɛ mini kan Grand Kedjilo i b'a ye k'a fɔ tigɛ ma don a la vigile min bɛ yen n'o ye société de gardiennage privé i b'a ye k'a fɔ u ye tigɛ ta ka da mɔgɔw de kan min ye bolimafɛnw ye ka taa n'a ye nka min kɔni ye maa dɔw ye seereya kɛ k'a yira k'a fɔ Grand Kedjilo armée ka taa ratissage kɛ Grand Kedjilo n'o de ye Morila n'a lamini i b'a ye k'a fɔ ko tu minnu bɛ yen Bamanchu ku bɛ yen maaw yɛrɛ b'u ye ku camanba de bɛ yen o tuma min ye ratissage u ka t'o boloda ye an filɛ yɔrɔ min na sisan pankuru bɛ mini yɛrɛ kɔnɔ n'o ye sɔrɔsiw ka pankuru ye a bɛ ka munumunu salo kɛ nka min ye dugumana ye o tuma ko k'o kologiriya an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o wa a bɛ ban fɛnɛ inshallah Grand Kedjilo ne bɛ n tigɛ don tuguni la sira nin maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Dede Grand Kedjilo an ka taa Dabiya ni Dabiya ko fɔra Grand Kedjilo a bɛ bɛɛ lajɛlen hakili jigin cɛba dɔ la n'o ye Dabiya Baba ni Sora Baba Sisoko sɛbɛnnikɛla ko Grand Kedjilo Ala ka masaya kɔnɔ min ye maa dɔ ka dolo bintɔ la a bɛ dɔ ka dolo minɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko diɲɛ yɛrɛ ye nin ye i n'a fɔ an bɔra k'an da don a la diɲɛ ye waati 3 ye kunun tɛmɛna an bɛ bila sini bɛ Ala bolo Grand Kedjilo min ye setigi ye Grand Kedjilo ale de bɛ yɛlɛma kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Dabiya Baba Sora Grand Kedjilo ale ye baara min kɛ Dabiya san 100 san 200 ji bɛ da sɛnɛ kan
sɛbɛnnila ko a ko min kɔni denmisɛn wɛrɛ bɛ yen Grand Guédiolo b'a ye k'a fɔ ale ni vitesse bɛ ka wele ala ka sebaya fana kɔnɔ n'o tɔgɔ ko Jawoyi Jabate sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Dabiya Jawoyi Jabate Grand Guédiolo ale kɔni sanubɔyɔrɔ b'a bolo n'o ye sanubɔyɔrɔ belebeleba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jula don jagokɛla don Grand Guédiolo n'i y'a lajɛ ale ka yɔrɔ tɔgɔ o de ye Jabate Holding Sali ye sɛbɛnnila ko n'i ye Holding Sali mɛn i b'a ye k'a fɔ dugujukɔrɔ baara don sɛbɛnnila ko a ko min kɔni ye Dabiya baba sɔrɔ ni ala ma kunnaja Grand Guédiolo a bɛ sɔn ka maaw la ɲinɛ babani ka funisiriya kɔ koyi sabu babani Grand Guédiolo kinibolo kun ka jan ni numan bolo ye ala ni ɲumanya fɛ nka n'i ye Jawoyi Jabate lajɛ Grand Guédiolo ale fana wulilen bɛ ni vitesse mun ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye hɔn ye o de b'a ni maaw cɛ Grand Guédiolo k'a bɛ min sɔrɔ a b'o de tila ni sigiɲɔgɔn cɛ a b'o de tila n'a badenw cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye lɔgɔliso ye a y'i disi da o la ni ka lɔgɔliso caman yɛlɛma sɛbɛnnikɛla ko min ye dɔgɔtɔrɔso ye a y'i disi da ni ka kiliniki dɔ jɔ kiliniki ɲumanba sɛbɛnnila ko a ko n'i y'a lajɛ hali bi min kɔni ye jiko ye forage joli ye Jawoyi y'o dilan k'a di dugudenw ma ko minɔgɔ kana maa si minɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ni ɲuman ye lajɛ Grand Guédiolo de kɛra sababu ye min ye jeune premier maaw AJPM ye olu kɔni wulila ni ka taa médaille di a ma k'a ni ce a ka jamana faso baara la fo dabiya médaille tɛ sɔrɔ ten dɛ f'i ka kɛwale ɲuman kɛ Grand Guédiolo kamara sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Dede a ko min ye Jawoyi Jabate n'ale ye PDG Jabate Holding Sali ye Grand Guédiolo ba ye k'a fɔ ale kɔni kɛn bɛ balangɛɲɛ ye a kɛn bɛ min kɔni ye dankɔrɔba dɔ ye dabiya bi sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye 2026 donkan i b'a ye k'a fɔ a tɔgɔ bɛ bɛɛ lajɛlen da ɲuman sira kɔnɔ dɛ Grand Guédiolo sabu tɔgɔ ye fila ye tɔgɔ ɲuman ani tɔgɔ jugu tɔgɔ mun bɛ ale da kɔnɔ mɔgɔw da kɔnɔ ale ka ko la Grand Guédiolo o de y'a ka kɛwale ɲuman ye ala ka bɛɛ lajɛlen co la sɛbɛnnila ko Grand Guédiolo n'i ye ko taabolo lajɛ a ko maa min ye yen maire ye n'o ye Fasambu Keyita min y'ale jabala yɛrɛ ye i b'a ye k'a fɔ u ye ni lajɛ in kɛ ye ni k'a ka médaille ta ka don a kan na sɛbɛnnila ko dugutigi alimami min ye dugu denmisɛnw ye ka taa bila musow la Grand Guédiolo maa si ma to kɔ hali Kayi ale min kɔni ye directeur régional de la santé i b'a ye k'a fɔ olu yera kɛnɛ kan k'a sababu kɛ mun ye a ye kiliniki ɲuman belebeleba dɔ jɔ dabiya ni k'o tɔgɔ da ba la sɛbɛnnila ko min kɔni ye furakɛli yɔrɔ ye o gɛlɛya min tun bɛ yen ko maa ti bɔ dabiya bilen ni k'i kun da Bamakɔ kan sɛbɛnnikɛla ko o kiliniki tɔɔrɔ ka da Nakani Kuyate sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o lajɛ o jɔ wari CFA wari miliyɔn 200 fɛn o fɛn bɛ yen k'i mago b'o la Grand Guédiolo kɛnɛya sira kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ yen sɛbɛnnila ko o ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko min ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye ka se k'olu former min ye lakɔli karamɔgɔw ye ka formation ta min kɔni ye sanuya baaraw ye Grand Guédiolo ka dɔɔni kɛ nin bɛɛ la a ko i t'i ye fɛn ye ko abada min ye Jawoyi ye k'a ma dɔɔni kɛ fɛn mun na dabiya kɔnɔ Grand Guédiolo min ye cɛkɔrɔbaw ye olu ko kuma t'u da muso ko kuma t'u da denmisɛnw kɛrɛfɛ tɛ a ko tiɲɛ yɛrɛ la min kɔni ye Jawoyi Jabate Grand Guédiolo k'a bɛ ka cɛba mun ɲɛnafin b'u la o de ye dabiya baba ye ale min ye dugu ci k'a jɔ kura ye mati ko cogo dɔn Jawoyi sen da bɛ baba senna min na o tuma sini ma a na kɛ ni hakilina ba wɛrɛ b'a la baba ye fɛn minnu kɛ walima baba dɛsɛra fɛn minnu na a bɛ tɛmɛ n'o ye sɛbɛnnila ko a ko jamana yɛrɛ taabolo filɛ wa diɲɛ yɛrɛ taabolo filɛ dɔ ka dolo fa waati o ye dɔ wɛrɛ ka dolo minɛ waati kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la sirani kɔnɔ Dede ale ka sɛbɛnni don Jabate Nouvelle Horizon a kumana a ko cogo di ko kiiri an ka ACIM a ɲɛsin maa min n'o ye Sakina Nimaga ye k'a kɛra kiiritigɛyɔrɔ ala jamana kɔnɔ n'o ye Senegali ye ka ɲɛsin tiktoker Siko kiiri jaabi san 1 kaso a bɛ tila ka sɛbɛn wari 500 Jabate a jaabi bana n bɛna kɔrɔfɔ min f'i ye 500 ani san 1 kaso ko bɛ sara a filɛ dɛ i bɛna ye namu kiri min n'u kun y'a bolo da ka ɲɛsin kamalen in na a ye waati kɛ n'u ko k'a bɛ kɛ a bɛ bila n'u ko a bɛ kɛ a bɛ bila ne ko k'i b'a sɔrɔ kirisi duma o bɛ Nimaga in da kiri a fari ya kuma b'a la Sakina Nimaga Siko o don ko a ye min kɛ a ye
dajuguyaw neniniw kuma cɛjugu k'o ta k'o ɲɛsin an ka silamɛ diinɛ o de ma kunnafoni b'a fɔ cogoya min na Siko k'a yɛrɛ kun y'a yira kɔrɔfɔw kɔnɔna la u ka vidéo la vidéo min n'o kɛra sababu ye k'a nɔminɛ ayiwa ko ale m'a fɔ ko hakilina ɲumanw fɛɛrɛw n'o ye ayiwa jinɛkow ye ka se ka kow fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn k'o monter o bɛ fɔ kiiritigɛla minnu ɲɛna avocat minnu ɲɛna o de ye an ka avocat ye olu tɛna k'o kɛ nkalon ye a bolo tɛ yɔrɔnin kelen ko a sabu k'a yira a la ko a ye silamɛya dɔgɔya bi a y'a dɔgɔya sini maa min fɔlɔ ye kuma ta k'o fɔ Maître Muntaka Tall a y'a yira bari la ko fɛn min talen filɛ nin ye ka ɲɛsin kamalen la ni a bɛɛ ko k'a ye silamɛya de manfiyɛnya ka diinɛ manfiyɛnya ko wulibɔli don ko vidéo k'olu bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a bɛ ka min fɔ vidéo ko la k'o ni tiɲɛ cɛ ka jan prévu k'olu bɛɛ lajɛlen k'o bɛ kɛnɛ dɔgɔtɔrɔ Mahamani Mayiga ale min bɛ ka o conseil yɛrɛ o nɔrɔ bila o y'a yira tiɲɛ yɛrɛ la ko a ka avocat yɛrɛ y'a yira ko kamalen ko kuma min bɛ ka ta ka sɛgɛrɛ a nɔ b'a la bi a nɔ b'a la sini k'ale yɛrɛ ale bɛ k'a dɛmɛ de ka sabu kɛ n'i ye avocaya fini kɔni da k'i bɛ dɛmɛ kɛ i b'a baara kɛ n'o tɛ ale b'a dɔn kamalen min talen bɛ ka sɛgɛrɛ wulibali de don u y'o fɔ tribunal kɔnɔ kɔrɔfɔ avocat a ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ ya kuma b'a la k'a fila ka yafa deli k'o kɛ kiiri bulon o fɛ min kɔni kɛra wulibali don nka ko yafa bɔra u ma sɔn o ma u m'o lamɛn u taara n'u ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen silamɛ diinɛw baden olu tun bɛ kɛnɛ a kɔnɔna la Mahamani Mayiga ale kɔni ko a kamalen condamnelen an ka Mahamani Mayiga k'a ye foli ta k'a ɲɛsin kiiritigɛlaw la Siko kɔnɔnalen san 1 dasi 100,000 a ka o sara ya kuma b'a la wa o yɔrɔ la silamɛ camanba de tun bɛ yen Mali silamɛw Senegali Faransi olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ani Laginɛ kɔrɔfɔ bɔlen ka bi jaabi binnen fajiri seli k'u y'o kɛ koyi Mali taw Senegali taw Laginɛ taw Faransi taw ka jɛ ka jɛrɛ seli k'o kɛ ya kuma b'a la o dɔw jaabi a ye o yɔrɔnin kelen de ye u y'o kɛ tribunal yɛrɛ o dala ya kuma b'a la o conseil islamique maaw n'o ye Mali ta ye u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka nin baara kɛ kosɛbɛ wulikajɔ i bɛna ka na ye sa ko tarata décembre kalo tile 16 san 2025 tribunal min n'o bɛ Senegalikaw fɛ yen kɔni u ye baara bɛɛ lajɛlen k'a sɛgɛsɛgɛ nka kunun ko araba terminé pewu n'o ye araba ye kalo tile 7 janvier kalo san 2026 o don i bɛna ye baara banna kamalen u y'a juger k'a yira fɛn fɛn fɔra jogo b'a la u y'a bɛɛ da kɛnɛ kan ya kuma b'a la ko ye san 1 datuguli sefa wari 100,000 a b'o sara a filɛ dɛ a banna garankɛ an bɛ taa jibi fan fɛ an bɛ tila ka segin ka na o ye baara yɛrɛ taabolo ye kosɛbɛ sɛgɛnnafiɲɛ belebele an y'o kɛ k'o ban sisan an ka don hali sira y'i bolo garankɛ i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ sɛgɛnnafiɲɛ bɔ bi kɔmɔsuruku kan ja ne bolo ɲɛ fɔlɔ o ye lasirɛ nin ye garankɛ jolo maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Abudramani Dugure a ko di Dugure ko garankɛ jolo a ko an bɛ cɛmancɛ fanga min na a ko baaraw bɛ ka kɛ ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ nka min kɔni ye sirako ye garankɛ jolo ko ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ ko gɛlɛya bɛ sirako la jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko garankɛ jolo min ye gɔngɔn jugu ka taa bila min kɔni ye dingɛ ne de kɔni ye nɛgɛsotigi mototigi mobilitigi i b'a dɔn k'a fɔ min bɛ senna Bamakɔ sigi kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko bolo ma funu a bɛ da tigi kan na jamana a bɛ ka nafolo min bɔ an bɛ don min na ko bi garankɛ jolo ko dɔɔnin tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko an ka siraba an ka taama ko o minisiriya o jala bɛ maa min kun na madamu Danbele Madina Sisoko garankɛ jolo b'a ye k'a fɔ ale de ye an ka sirako minisiri o tuma ko kow bɛ cogo di garankɛ jolo siraw ka dingɛ a ko bɛ cogo di jamana dun bɛ k'a cɛsiri ni ka wari bɔ ka don siraw la a ko kɔrɔmasiro garankɛ jolo min ye Kulukoro gitɔrɔn Jelibugu sira i b'a ye k'a fɔ baara in tun daminɛna maaw ye tigɛrɛ fɔ ni ka nisɔndiya garankɛ jolo ma bɔ kari la ni ka tɛnɛ sɔrɔ baara sina ka jɔ ten min yɛrɛ kɛra jigi waro ye garankɛ jolo min ye entreprise ka mansinba minnu tun bɛ yen i ka da la k'a fɔ ko bɛɛ sina ka ta dɔɔni ni ka sɔrɔ k'olu jɔyɔrɔ lankoloya
sɛbɛnnikɛla ko mun na mɔbiliw cɛra ka taa o b'a yira k'a fɔ mun ni mun bɛ yen ko ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jalakɔrɔjikaw ye garankejulu olu kɔni ye fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ ka dɛsɛ i b'a ye k'a fɔ sira ko o fana nun donna o fana tilala ka dabila sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jamana yɔrɔ yɔrɔ ta garankejulu b'a ye k'a fɔ bɛɛ n'i ka dusukasi n'i ka dimi bɛ ɲɔgɔn na a ko min kɔni ye pusɛri ye o kɛn bɛ ka mura jugu sɔgɔsɔgɔ jugu min kɔni ye k'o bila dugudenw na garankejulu dugudenw kɔni b'a dɔn k'a fɔ muɲu ni sabali o kama an taama ɲɔgɔn ye nka u n'a ta o ta garankejulu jamana bɛ ka cɛsiri min kɛ jamana ko la min kɔni ye sirako ye ko f'an fana ka jaabi dɔ ye dɛ min y'o jaabi yibaliya kalimu tabaw olu kɔni kɛn bɛ k'u wakili don la k'a yira k'a fɔ jamanadenw kɔni ni ɲani tɛ fila ye gɔngɔnbilen ko la garankejulu min ye dingɛdingɛ ko la i b'a ye k'a fɔ ni fila tɛ fɔ kelen ko ɲuman kɔni an y'o ye sa sinon jamana marabaw tiɲɛ yɛrɛ la sɔrɔsiw b'u sɔn jamana lakana ko la nka ko ɲinɛ kana kɛ sirako kɔ dɛ ni ɲinɛ kɛra sirako kɔ ko fana bɛna n'a damu kɔlɔlɔ belebeleba ye kunnafoni fila de ye an ye min bɔ lasira nin kɔnɔ u ka bi bɔli don karamɔgɔ buwa namu mali flash isiga don sidi sɔ a ka tɛgɛ nɔ don fulakɛ ko di k'an bɛ taa sogonin kɔ mun bɛ wala k'o de ye ala minɛ ka buba fa ni muru daɲɛ 6 ye k'a suwa subhanallah a y'a kɛ ten nin ko in k'a sɔrɔla ayiwa dala mankan fɛ namu kabini o yɔrɔ la dusukun wulila yafuma b'a la ka tiɲɛ ko in kɔni kɛra wara ka baarakɛyɔrɔ de la yafamuya b'a la i bɛna ye sa wara ale ye sécurité de ye compagnie aka transport la ale de ye ala minɛ yafuma b'a la dala mankan in kɔfɛ ka sin ka muru k'o de kari kamalen la a kɛlɛkɛ ɲɔgɔn na nin waleya in nin ko cɛjugu in ko a kɛra yafuma bɛ a la wulada min n'an bɛ se k'a fɔ ko 31 décembre san 2025 o ɲɛkɔrɔ hali de Bamako o yɔrɔ la commune 6 na Bamakɔ district la Buba Yafumabala ale ye conducteur de ye n'o ye moto taxi ye a furulen don sabu an b'a fɔ n k'a ye denfa ye den cɛmannin den 4 o bɛ a bolo a n'a ka siɲɛta n'a kɛra wa commune 6 na tiɲɛ la ko kamalen muru daɲɛ 6 de kɛ a la alala o kɛra sababu ye kamalen antanyana wara alala ale kɔni agent de sécurité de ye a ka transport la i bɛna ye mankan gannen ka gan maaw y'a yira k'u lafara k'a fɔ tɔkelen dɔ ma n'o ye Buba ye k'a k'a yɛrɛ ta a ka bɔ nin yɔrɔ in na ale y'a yɛrɛ ta ka bɔ yɔrɔ la o bɛɛ la wara de tugura a nɔfɛ taara ka taa neninin cɛjugu neninin minnu ma dédouane ye k'o ta k'o ɲɛsin cɛnin na n'i ye maa kɔni nin na fana b'a ta sara dɛ taa sarali kɛ a n'a ka muru bɔ k'a don sɔnkun na k'a don kɔnɔbara la k'a don woro la a b'a bɔ a b'a turu yafuma bɛ a la kamalen a bira a bilen min kɛ jeli bɛ ka bɔ jeli o ye a kɛɲɛ jeli kɛlen k'a kɛɲɛ min kɛ wara kɔni o ye 50 de fiɲɛ la kosɔn a kɛlen ka nin kɛ a 50 de fiɲɛ la kamalen dalen bɛ jeli bɛ k'a dɛsɛ a na kɛ maa don ni maa min kalannen don k'a ye ala minɛ k'a kɔrɔkɛ k'o ka numéro k'o sɛbɛn duguma wara yɛrɛ ayiwa k'a bugunatigɛ k'o bɛɛ lajɛlen fana ɲɛfɔ yafuma b'a la wara ta kɔni taalen bɛ an bɛ yɔrɔ min komi sisan ɲɛma dɛ a kan yafuma b'a la nka wara a n'a ka armemaw de tun bɛ ɲɔgɔn na n'an k'a ma ko arme blanche a kɔni ye ala minɛ a gɛrɛ kamalen la n y'a fɔ cogo min na sɔnkunyanfan a y'o suwa woro a y'o suwa kɔnɔbara a y'o suwa Buwa ko yɔrɔ ko yan nɔ tun ka di ni yen ye o la a y'o kɛ min kɛ a ye 50 don fiɲɛ la muru daɲɛ 6 k'a bɛn n'o de ma yafuma b'a la jama min jɔlen bɛ u ni dusukasi mɔnɛ hami u n'o jɔlen don kamalen n'o ye wara ye a kɔni ye kɛnɛ k'o minɛ sidi sɔ a ka sɛbɛn de ye nin ye ka bɔ Mali flash kɔnɔ Garanke ala k'an kisi ala k'an tanga Garanke ala ka sababu ɲuman kan min ye kasara jugu ye Garanke ala k'an tanga ma min ye diɲɛ balawu jugu ye ala k'an tanga ma Garanke ala ka fitinɛ ala k'o bɔ an dusukun na ala ka ɲumanya ala k'o don an dusukun na Garanke jango sigiw bɛ se ka ja Garanke kunnafoni tun b'an bolo kɔrɔ nin bɛ fu siri o dan na ne fu dun sirila kunnafoni na Garanke an tɛ wuli kɛnɛ ka n'an ma waleɲuman dɔ ni barikada kɛ maa minnu bɛ k'a lamɛn sabu an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ n'i y'a mɛn ko arajo a lamɛnbaaw de don n'i y'a mɛn ko sɛndugu bɛ jɔ kala de b'a kɔnɔ
maa minnu b'an lamɛn su maa minnu b'an lamɛn tile Grand Gueye badabada foli an b'o de ta ni k'u sɛgɛrɛ k'a daminɛ Kayi fo ka taa bila Antwerp na kunnafoni tun b'an bolokɔrɔ ka bi kunnafoni kuncɛ o ye nin ye hakɛto bɛ nin kan Sɔli Ala Mohamɛdi.